An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin ye an ka laadalasi ninnu nin ye baaraw daminɛlen maaw ladɔnya k'a fɔ baara ninnu ka san sɔrɔ ayiwa o bɛ kɛ ni aw ka timinandiya ni a ka bilasiraliw ayiwa a b'o mun kɛ anw ye minnu bɛ anw lasɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na o de b'a to anw bɛ an ka baara ninnu ka taabolo k'u lajɛ yɛlɛma minnu n'o olu kan ka don a la ka tɛmɛ n'olu baaraw ye halisa an bɛ o hakilina kelen min ni a bɛ k'o kɛ anw ye an b'o ɲini aw fɛ halisa ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamadu Fa Senpara honorable k'a fɔ Sarangusi Sara an b'a fɔ cɛ ni muso Mali fo ka taa se Mali yɛrɛ kɔni kɔ kan bɛɛ lajɛlen kɔni ko ayiwa Saran Tarawele Sarangusi Sara an b'a fɔ nin waati in na Kalilu Senpara Universel Media k'a fɔ k'a ka baarakɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛɛ lajɛlen fo Super GT tulu la samaraɲɔ tulu la danni sanji ayiwa ka k'i ka moteur kɔnɔ a kɔrɔ e kɔni e t'o fɔ maa si den kelen ɲɛna o de ye Super GT ka daminɛ moto fo ka taa se mansimafɛn min n'a mago bɛ jɔ tulu la a kɛra kelen kelen fɛn fɛn bɛɛ lajɛlen aw ka Super GT ma filɛ k'a ye a bɛna jaabi ka se ka o ɲɛfɔ anw yɛrɛ kɔni ɲɛna o fɔlen kɔfɛ PASEM na an bɛ taa min ye directrice coordinatrice Madame Jabate Alima Traoré fo ka se le grand BAD spécialiste en passation du marché Badra Traoré PASEM yɛrɛ kɔnɔna la k'a fɛnɛ fo ka waleɲuman dɔn Korofina an bɛ taa impôt kɔnɔna la min ye foli ye k'o kɛ Madame Sise Fanta Ba ka fo ka waleɲuman dɔn fo ka taa se Madame Siribe Fatumata Bagaga an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo mairie kɔnɔ commune 1 na monsieur le maire Umaru Togo ka fo ka mairie baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo monsieur le maire ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ka n'an bɔra yen an bɛ taa UBA kɔnɔna la Muktar Susu k'ale fo ka UBA baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka fara o kan an bɛ boli joona min ye ka taa Universel Media kɔnɔna la ka sɔrɔ ka segin ka don an ka gafe kɔnɔ. Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin o ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansinw humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali. Bamananw b'a fɔ n taara n nana dantigɛli jan a t'o kun bɔ sɛbɛn fɔlɔ min ma ɲɛkɔrɔ o de ye ayiwa Nouvelle Horizon ka bibɔli ale b'i tɛgɛ sigi dɔgɔtɔrɔ Sɛgɛli Kɔkala Mayiga ale kɔni kan ka taama kɛ taama min ni o bɛna kɛ sababu ye ka se n'a ye Mopti kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka jamana cɛmancɛ bolo yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen fɛ i b'a ye k'a fɔ bi n'o o bɛ tali kɛ tɛnɛndon marisi kalo tile 6 san 2022 kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ jiko la ni o ye SOMAGEP a yɛrɛ maa ɲɛmaa kɔni tun ye labilalikan kɛ min ni laseli min kɔnɔna la a kɔni b'a jira k'a fɔ ko jiko a bɛna don gɛrɛntɛ yɛrɛ kɔni na dɔɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mopti yɛrɛ kɔni mara kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ o de kɔni kɛra kudayi ye bi bari ka d'a kan min bɛ tali kɛ u ka canal de pompage o kɔni min n'o kan ka na ni ji ye ayiwa ko gɛlɛya station de pompage pardon o min n'o kan ka na ni ji ye gɛlɛya dɔ kɔni y'o sɔrɔ u b'a fɛ ka fɛɛrɛ kɛ yaasa ka se ka o de kɔni dilan nka ko bi i b'a ye k'a fɔ an bɛ o ta an bɛ ɲini ka tile 10
aka ja dɔw yɛrɛ kɔni b'a kan halisa o gɛlɛya ninnu fɛɛrɛ ma se ka sɔrɔ u la ɲɛ yɛrɛ kɔni ma se ka sɔrɔ u la bi an bɛ waati min na olu mɔbitikaw kɔni y'a yira k'a fɔ bi dekun ani dekun olu yɛrɛ kɔni b'o de kɔnɔ fɛn fɛn ye dɔgɔkun fɛn fɛn tile 10 ɲɔgɔnna si a b'o bɔ nka min ye ka se ka fɛɛrɛw ale ni dabaliw yɛrɛ kɔni tigɛ min ye SOMAGEP ma ɲɛma kɔni ye a yira k'a fɔ a bɛ dɔgɔkun 1 n'a ɲɔgɔnna si bɔ jiko yɛrɛ Sevare ale ni Mopti dugu kɔnɔna yɛrɛ la o kɔni ye fɛɛrɛ minnu tigɛ o de bɛna to min ye forage 5 n'a bɛ fɔ min ma u ka jibondenw ka se ka o 5 min kɔni bɛ Sevare ni Mopti yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ taa ni ka segin de kɔni bɛna kɛ olu yɛrɛ kɔni kan a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ boli tile kɔnɔ heure 5 ni dɔ ka heure dafara a bɛ yɛlɛma ka di fan wɛrɛ ma ayiwa fo ka taa fɔ ko gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o sera ka dalakuru cogoya min na nin kun ye SOMAGEP ma ɲɛma ale kɔni ka laseli ye nka halisa i b'a ye k'a fɔ o baara ninnu olu de kɔni bɛ sen na bi an bɛ waati min na nka o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ sapeur pompier la olu kɔni ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la olu bɛna fara min ye SOMAGEP yɛrɛ kɔni kan yaasa ka se ka ji k'a donni ka se ka taa di maaw ma u bɛ se ka u mago yɛrɛ kɔni dilan cogoya min na bari ka d'a kan o yɛrɛ ye min ye gouverneur ale ka laɲini ye colonel major Abbas Dambele ale fɛnɛ ye o kɛ a ka wulikajɔ ye nka mairie maaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma to kɔ hali n'o y'a sɔrɔ nin baaraba ni nin baara ɲuman ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka sabati ni maa kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ Mopti yaasa ka se ka ji sɔrɔ k'i mago dilan n'a ye halisa o yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ gɛlɛya ye munna an ye nin don a la i b'a ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale ka taali o bɛnna ni nin gɛlɛya min n'o o bɛ Moptikaw yɛrɛ kɔni kan bi u y'a yira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga olu yɛrɛ kɔni bɛ a kɔnɔ la min ye Mopti yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye yaasa a bɛ taa kun min na o de ye yaasa min ye basigi ayiwa o kuma ni o walew olu bɛ se ka taa cogoya min na Mopti fo ka taa se an ka jamana yɛrɛ kɔni cɛmancɛ bolo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bi an bɛ waati min na dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale ka taali nin yɔrɔ kofɔlen na ani gɛlɛya yɛrɛ kɔni donna ɲɔgɔn na bi ni o ye min bɛ tali kɛ bi dunya yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ a yɛlɛ ka so ma mardi tɛmɛlen yɛrɛ kɔni an kɔrɔ min ye gouvernement dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale yɛrɛ kɔni ye Moptikaw olu bisimila min ye primature yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ye kuma ɲɔgɔnya kɛ kuma ɲɔgɔnya ninnu a bolila hakilina caman kan min n'a bɛ tali kɛ basigibaliya fo ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye maa caman olu yɛrɛ kɔni wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la min ye kuranko dɛsɛ ani a gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kuma ye kuma min tɛmɛna dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale ni Moptikaw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye Moptikaw jɛkulu minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o ye bɛ jamanaden nanamasunɔgɔlen tɔgɔ la n'a bɛ fɔ o ma organisation de la société civile ayiwa min ye nouvelle horizon olu ni o maa dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔni ye bilasiralikan kɛ bi olu sigilen bɛ ka dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga kɔnɔ ko olu yɛrɛ kɔni tɛna bɔ min ye dunufɔyɔrɔ la ka taa u kɔnɔ ka kɔnkɔn kɔfɛ ayiwa fɛn o fɛn bɛ yen gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen nɔ olu b'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni cɛ k'a d'a ma k'a ɲɛfɔ a ɲɛna bamananw ka kuma don ko ni i b'a fɛ ka ci lase ala ma ayiwa k'i b'a don sisi yɛrɛ kɔni da ni dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale y'a lasɔrɔ o ye k'a di min ye colonel Asimi Goyita ayiwa fɛɛrɛ ni dabaliw olu bɛ se ka tigɛ cogoya min na yaasa tɔɔrɔ ni ɲani ni degun jugu min b'o olu kan basigibaliya ayiwa n'a fɔra jiko tanya fo ka taa se kuranko dɛsɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ nana ka na far'o kan ayiwa k'o kɔni ye tɔɔrɔ de kɛlen ye tɔɔrɔ kan u bɛ wele bila u ma yaasa gɛlɛya ninnu olu bɛ se ka dalakuru cogoya min na parce que a sɛbɛnna ale ma so fɛ an ye min bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔna la ka bɔ nouvelle horizon na an bɛ an tɛgɛ yɛlɛma min ye soir de Bamakɔ Bamakɔ la ale kɔni bɛna i ka fasiri bɔlen na i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na bamananw ka dalen don k'an ka taa kunun yɔrɔ la i b'a sɔrɔ tɛmɛlen o de kɔni o diyara min bɛ tali kɛ ayiwa mouvement n'a bɛ f'o ma appel du 20 février maaw olu ye sigi min kɛ kunnafonidilaw olu jabala yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɛn ni waati yɛrɛ kɔni tɛmɛlen n'o kɛra ka bɛn ni février kalo tile 20 yɛrɛ kɔni ye o gɛlɛya n'o o baaraw minnu ni o ye min ye kunnafonidilaw olu jabala yɛrɛ kɔni sɔrɔ ayiwa ni jɛkulu kelen u kɔni ye laɲini kɛ laɲini min kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛna sigi kura kɔni k'o kɛ tuguni min na n'a bɛ kɛ o yɔrɔ kelen yɛrɛ kɔni kofɔlen na nka o kuma min yɛrɛ kɔni fɔra sɛbɛnw ni bɛnkaw i b'a ye k'a fɔ ayiwa i b'a fɔ fasili sɛbɛnbaa b'a fɔ cogoya min na olu yɛrɛ kɔni kun sɔrɔla nka min ye kunnafonidilaw olu jabala a ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni n'o ye Banjugu Dante i b'a ye k'a fɔ ale kɔni nana min ye k'a yira k'a fɔ a kɔni sali a tɛ sɔrɔ min ye kunnafonidilaw jabala ye olu kɔni b'a fɛ k'u ka lajɛ min
min kɛ ko a kɔni tɛ se ka d'u ma yaasa u ko u kɔni k'a kɔnɔ a ye nin kɛ bataki min kɔnɔna la a ye a ɲɛsin n'o ye ayiwa appel du 20 février a ma ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma bari ka d'a kan i b'a ye a ye waati a ye gɛlɛyamisɛnnin dɔw yɛrɛ kɔni fɔ i b'a dɔn o gɛlɛyamisɛnninw olu b'a yira k'a fɔ baara min ni a kɛra ka bɛn ni ayiwa sali ni gɛlɛya yɛrɛ kɔni ye olu sɔrɔ olu ye wele da ayiwa jɛkulu yɛrɛ kɔni ma n'o ye appel du 20 février a ma ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni ma yaasa u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na min b'a to ayiwa tiɲɛni min kɛra ka se ka o yɛrɛ kɔni u k'o labɛn cogoya min na nka jaabi yɛrɛ kɔni o ma di olu yɛrɛ kɔni ma nka o fana bɔlen kɔfɛ a la olu t'a fɛ ka don a ɲɔgɔnna si wɛrɛ la n'i y'a mɛn a bɔnna a sigira kan nin olu kɔni ko yaasa ka se ka olu kisi min ye tiɲɛni jugu yɛrɛ kɔni ma o kama kɔni y'a yira k'a fɔ n'o ye ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni ye ko sali a tɛna se ka di ni o ye maa kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni ma n'o ye mouvement appel du 20 février maaw ye nka u kɔni ka kuma fɛnɛ la min ye jaabi ye u b'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni dabali yɛrɛ kɔni banna min ye kunnafonidilaw olu jab'a la ayiwa a ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni ka nin laseli yɛrɛ kɔni i b'a dɔn k'a fɔ olu kɔni tun ye sɛbɛnna don sɛbɛn min ni a bɛ tali kɛ u ka conférence la wa kabini marisikalo tile 14 yɛrɛ kɔni waati min b'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛna u ka lajɛ ka kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na ayiwa min ye ka jaabi min n'a bɛ tali kɛ Banjugu Dante ye mun fɔ o kɔni o ma fɔ olu yɛrɛ kɔni ɲɛna nka waati min na olu ka lajɛ yɛrɛ kɔni tɔ telen min ye tile kelen yɛrɛ kɔni ye i b'a ye Banjugu Dante sɛbɛn min na bɔ ka bɛn ni kunun yɛrɛ min b'a yira la k'a fɔ ayiwa olu ye kɔni tɛna se ka min ye a tɔgɔ di yɔrɔ min ni a bɛ fɔ o ma maison de la presse ka se ka o bila olu ka yamaruya yɛrɛ kɔnɔna la yaasa u bɛ se ka u ka sigi ninnu yɛrɛ kɔni kɛ cogoya min na o kama appel du 20 février ale fɛnɛ maa ɲɛmaaba ale kɔni fɛnɛ ye weleli kɛ ayiwa ni o bɛ tali kɛ Sheikh Mohamed Sherif Kone ayiwa ale kɔni ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la a bɛ a ka dusumakasi yɛrɛ kɔni fɛnɛ yira bari ka d'a kan a ye ladɔnniyali kɛ ko olu ka sigi yɛrɛ kɔni tɔ tolen tile kelen waati min na de u bɛna ka na kibaruya kɔni da olu tulo kan min b'a to olu yɛrɛ kɔni tɛ sali yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko n'a ma ɲa a bɛ nin cogoya la a bɛ wele bila ayiwa min ye maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma minnu ni olu kun sigilen bɛ ka conférence ka se ka o yɛrɛ kɔni kɔnɔ k'a f'u ɲɛna conférence a kɔni a bilala waati wɛrɛ la ni kɛyɔrɔ wɛrɛ min sɔrɔla n'a kan ka kɛ u bɛna o fɛnɛ kɛ kunnafoni ye ka di malidenw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma bari ka d'a kan i na komi an y'a fɔ cogoya min na ayiwa tiɲɛni min kɔni kɛra ayiwa ka taa se maison de la presse ayiwa fo ka taa se maaw bolofɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ n'o ye kunnafonidilaw ayiwa yaasa ka se ka olu yɛrɛ kɔni kisi o kama Banjugu Dante kɔni y'a yira k'a fɔ sali a tɛ se ka sɔrɔ fasili sɛbɛnna min bɛ tali kɛ Yusuf Konate ale yɛrɛ kɔni tɛgɛnɔ don an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ halisa an bɛ to soir de Bamako kɔnɔna la nka an bɛ taa Segu i b'a ye olu ka polisiso min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'o ye 2e arrondissement ye ni a bɛ Amudalayi Segu kabini ayiwa kunu fo ka taa se kunasini yɛrɛ kɔni ma n'o ye tɛnɛndon ye marisikalo tile 14 san 2023 kabini sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 o tɛmɛlen kɔ ni miniti 30 ye min ye bingalikɛla dɔw don wa walima banbaciw yɛrɛ kɔni don wa u kɔni tun bɛ mobili min kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko pick-up jɛma olu kɔni taara ka mugujugu ka se ka o suru n'o ye commissariat yɛrɛ kɔni kan nka min ye Mali finitigilakaw ye olu fɛnɛ m'a bila da girinna la jaabi min kan ka d'u ma olu kɔni ye o di fɔ a diko yɛrɛ kɔni ɲuman na nka halisa bi an bɛ waati min na ni o ye Segu 2e arrondissement ye ayiwa ko kɔni kɛra gɛlɛya dɔɔni ye bari ka d'a kan Mali finitigilaka fila n'o ye polisilakaw ye olu kɔni bɛ dɔw kɔni joginna ka b'o la i b'a ye k'a fɔ halisa min bɛ tali kɛ tiɲɛni dɔw kɔni donna kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa mobili ko ta fanfɛla la nka jugu olu kɔni taara ka maa kelen yɛrɛ kɔni t'u kɔ ka bɛn ni Mali finitigilakaw kɔni ye dankarikɛw la ka se ka i tɛgɛ da o kan nka min ye munumunu salo ani ɲininiw olu bɛ senna Sido Suninkura yasa a bi yira k'a fɔ banbaciw u bolila ka taa u dogo yen de nka bi an bɛ waati min na ko ka lafaamuyali kɛ i b'a ye banbaciw wa sigicogo ale ni taabolo yɛrɛ kɔni t'u la wale min kɛlen filɛ n'o ye banbaci wale de don wa walima bandiya wale de kɔni don wa ɲininkali yɛrɛ kɔni tomin bilala nin yɔrɔ kofɔlen in na nka a mana kɛ a fɛn o fɛn ko waati yɛrɛ kɔni sera halisa jamana ɲɛmaaw u ka se ka u jija halisa cɛsiri min n'u u b'a la ka se ka o fanga yɛrɛ kɔni bonya min b'a to lakana a bɛ se ka sabati jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na janvier kalo tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ Mali finitigilaka 10 ani 4 olu kɔni binna ni bincogo n'a ɲɔgɔnnasiw yɛrɛ kɔni na bari ka d'a kan u ni jadi wale kɛbaaw kɔni karila ɲɔgɔn na o kɛra sababu ye
jamana cɛmancɛ bolo la fo ka taa se Mopti marabolo la kɔni na i b'a ye nin wale min kɔni kɛra ni Mali finitigilakaw bɛ binna la Al-Qaida maaw ye bɔli kɛ k'a fɔ k'a b'o olu kɔ juillet kalo tɛmɛlen kɔ tuguni an ka finitigilakaw olu ka kunnafonidiso n'o o ye diripa yɛrɛ kɔni ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye kalabu ni ale ni murjan yɛrɛ kɔni man jan fo ka taa se Nara mara ale ni Sogolo ayiwa min bɛ Jabali yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu mara yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ min ɲɔgɔn fɛ banbaciw ye wulikajɔba kɛ min n'a kɛra gɛlɛya ye a waati na ka ɲɛsin anw ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma nka halisa diripa ma ɲɛma Sulemani Danbele kabini février kalo yɛrɛ kɔni tɛmɛlen o tile 6 min ye kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ laseli kɔni o kɛra min ye ayiwa baara minnu bɛ ka kɛ terrainw kan kɛlɛkɛdagaw la yaasa ka se ka lakanaw yɛrɛ kɔni sabati a y'i da don olu yɛrɛ kɔni na a ka fɔ la a b'a jira k'a fɔ Mali finitigilakaw olu ka monter en puissance n'u y'u ka sanayɛlɛ ye a ko nin kuma in tɛ dogo la maa si yɛrɛ kɔni den kelen na n'i ye février kalo yɛrɛ kɔni kunnafoni min dira ka bɛn n'o ye k'a ta k'a lajɛ banbaci ma 84 min bɛ tali kɛ wulikajɔ siɲɛ 84 o kɔni o de kɔni kɛra ayiwa a bɛ fɔ min ma opération aéroportée ka Mali finitigilakaw k'olu cɛ ka taa n'u ye kɛlɛdɛgaw la o ɲɔgɔnna si 23 fo ka taa se mission de reconnaissance ka banbaciw k'u lakodɔn ka mugujugu k'a k'u kan o 36 o kɔni kɛra a bɛ fɔ min ma mission aérienne n'o ye pankurun ka wuli o kɔni o taar'i jɔ fɔ min bɛ 16 ɲɔgɔnna si la ayiwa ka mugujugu ka kɛ banbaciw kan o 6 o kɔni o kɛra ayiwa min ye 3 o kɔni kɛra an ka drone yɛrɛ kɔni fɛ ani artillerie olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye wulikajɔ kɛ yaasa lakana bɛ se ka sabati cogoya min na nka bi an bɛ waati min na i b'a dɔn k'a fɔ nin wulikajɔ kɛra jamana fan mun na o de ye Mopti ni Douentza fo ka taa se Bajangara Nara ale ni Kita yɛrɛ kɔni mara ma Koro Bangasi Segu Ɲono Tɛnɛngu wa ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni cɛsiri baara ninnu kɛra fo ka taa se Sofara ni Jɛnɛ ale yɛrɛ kɔni ma colonel y'a jira k'a fɔ nin baara ninnu kɔnɔna la banbaci 153 olu kɔni ni binna 74 u y'olu minɛ ka olu kalifa min ye kiiri tigilamɔgɔw fo ka taa se jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni na a bɛ fɔ min ma PKM 2 fo ale ni PM 74 ani u ka El Raki n'o ye u bɛ ɲɔgɔnna sɔrɔ kunnafoni la sira minnu yɛrɛ kɔni fɛ fusil o 20 ale ni mobili 7 fo ka taa se moto 46 o fana bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ u dagayɔrɔ min bɛ n'a bɛ f'o ma ka base o 15 o kɔni ayiwa o kɛra min ye baw tɛmɛsira ye mugujugu min n'u b'a fili finitigilakaw ɲɛ o 15 o kɔni o sɔrɔlu kɔ fo ka taa se malobɔrɔ 100 kilo 49 ale ni sɛngɛni bɔrɔ o kɔni o 4 o fana sɔrɔla banbaciw kɔ min ye misi ni sagaw ayiwa o fana caman minɛnu la k'a di jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ma halisa Mali finitigilakaw u ka baara kɔnɔna la min ye ka se ka jamanadenw ka taa ni ka segin o bɛ se ka don nɔgɔya la cogoya min na a bɛ fɔ min ma escorte o kɔni o 112 n'o ye ka da mobiliw kan olu ka taa ni ka segin kɔnɔna la yaasa u bɛ se ka se u seyɔrɔ la cogoya min na lafiya la o 122 o kɔni o ɲɔgɔnna si de kɔni kɛra nka baara ninnu ayiwa a ma taa min ye gɛlɛya yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔ o de kɛra sababu ye Mali finitigilaka 7 olu kɔni ni binna Ala ka hinɛ u la maa 24 olu yɛrɛ kɔni joginna halisa u kɔni bɛ laseli kɛ laseli min n'o ye ka yira malidenw na ayiwa u k'u sɔbɔ banbaciw u ka nin wale ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na n'u bɛ dogo min na malidenw kaw de b'u yɔrɔ dɔn k'u kofɔ yaasa ayiwa dan bɛ se ka kawula cogoya min na fasiri a sɛbɛnna min ye Mayimuna Dunbiya fɛ an ye min sama ka bɔ halisa soir de Bamako ale fɛnɛ kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an b'a fɔ an yɛrɛ ka laada ye waati ni waati bilasiralikan mun n'an b'olu ta diɲɛ donna sirafaw fɛ ka se ka olu yɛrɛ kɔni ko lase diɲɛ maa yɛrɛ kɔni ma bi an bɛ taa min ye Zimbabwe i b'a ye u ka finitigilaka dɔ kɔni bɛ n'o ye polisilaka ye san 26 a kɔni taara ka laseli kɛ a ka ɲɛmaaw ma ko bi an bɛ waati min na muso 3 olu de kɔni ye ale minɛ ale yɛrɛ cɛtɔ ka taa ka bin ale yɛrɛ kɔni kan koyi a bɛ fɔ cogoya min na n'o o ye viol yɛrɛ kɔni ye ni a bɛ fɔ o ma ko viol collectif ka ɲɛsin ale yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ cɛ a ka laseli la
ale kelen tɛ i b'a ye cɛ caman de kɔni u bɛ se fanga tigilamɔgɔw ma ka yira k'a fɔ ko muso dɔw kɔni bɛ yaalala mobiliw la o kɔni u mana cɛw sɔrɔ dɔrɔn u b'olu minɛ ka taa bingali wale yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin olu ma min ye cɛ ni muso yɛrɛ kɔni ta sira ye a ko kalo 11 kɔnɔna la fanga tigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ olu ye cɛ 6 o de sɔrɔ minnu ni o bɛna ka na a fɔ olu ɲɛna ko musow de kɔni bɛ ka minɛ ka bin yɛrɛ kɔni kan a ko nin baara in u b'a kɛ cogo di polisikɛ min yɛrɛ kɔni b'a ɲɛfɔ ale bɛ bɔ u ka dugu min na o de ye Bula Woyo ayiwa ale kɔni balila mun na ale bɛ ka u lajɔ min kɛ ale barila mun na ayiwa ale kɔni ye yɛrɛ sɔrɔ mobili yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka jagoya ka marifa da la a don min kɛra mobili yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa olu kɔni taara n'ale ye u mago ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni dilan ale la o dilanni kɛ waati min na kɛnɛ lankolon min n'o bɛ dugu yɛrɛ kɔni kɔfɛ ale yɛrɛ balila ka i yɛrɛ dalen de sɔrɔ nin nɔ a y'a sɔrɔ ayiwa fɛn jumɛn dɔrɔgu de don wa furamugu de don wa ale kɔni m'a dɔn u ye diɲɛ fɛn o fɛn kɛ ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min b'a to ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka bɔ a hakili kan cogoya min na nka yanni o cɛ min ye dutigi dɔ yɛrɛ kɔni ye kabini san 2009 la ale taara ka taa ayiwa laseli kɛ laseli min kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ ko bin kɛra ale kan nka olu yɛrɛ kɔni tun tɛ ka nin baara ninnu ka a don da la bari u y'ale minɛ k'ale yɛrɛ kɔni siri k'a bila so kɔnɔ u mago mana jɔ a la waati o waati ayiwa u taa ni ka sigi u yɛrɛ kɔni u bɛ u kɛ ale yɛrɛ kɔni kan nka o fana tɛmɛlen min ye kamalen san 25 o yɛrɛ kɔni fana nana ka ni tɛ yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ o fana y'a fɔ polisikɛ ta ɲɛfɔ cogo waati kelen na u kɔni bɛ marifa ni da i la min n'u b'o jɔ i ten na ayiwa k'i cɛ k'i kɛ mobili kɔnɔ ka taa ni i ye u mago ɲɛ yɛrɛ kɔni na u mago bɛɛ lajɛlen kɔni ɲali la waati min na u bɛ sɔrɔ ka i fili ayiwa ka taa ka i dalen yɛrɛ kɔni to nka a yira k'a fɔ baarajugu o hukumu de don wa walima n'u yɛrɛ kɔni bɛ ka nin kɛ u yɛrɛ a ladiya ɲɛ de don wa bari ka d'a kan k'u bɛ jagoya min ye ayiwa a bɛ fɔ min ma nanzarakan na préservatif ka se ka o kɔni k'o utiliser nka o kɔni o tɛ to e bolo olu yɛrɛ kɔni fana bɛ boli n'o ye ɲininkali kɔni kɛra sa min ye u ka rituel olu de don wa walima u ka diyaɲɛ ko o yɛrɛ kɔni don wa kuma kɔni a tora nin tocogo la polisiw ko k'u bɛ ɲinini na ko n'a ko kɛra cogoya min na n'anw fana y'a kibaruyaw sɔrɔ an na ɲɛfɔli kɛ ka bɛn n'a ye ni ne bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la ka min ye Salifu Tarawele ale de tun bɛ ka nin cɛsiri baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ka fɔ ka waleɲuman dɔn Sidiki Ture Sabalikaɲi Ture fo ka taa se Maki Kane ka bɛɛ lajɛlen fo Yeli Vision kɔnɔna la an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ